kunnafoni cakɛda matarafabagaw an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn aw ka danaya la ka ɲɛsin nin cakɛmina ninnu ma walasa ka aw kunnafoni an bɛ aw fo ka sababu kɛ kunnafoni junkɔrɔla o ye kunnafonidilaw ye sibiri o sibiri groupe renouveau ɲɛmɔgɔyaso ye layidu ta k'a fɔ ko dɔgɔkun o dɔgɔkun kunnafonidilaw ka ɲɔgɔn sɔrɔ olu fana k'u hakilina di jamana kunkanko kan ka sababu kɛ kuma caman kunnafonidilaw bɛ kunnafoni di nka a bɛ dan min kɛra min fɔra a ma nka kana u yɛrɛ hakilina di kunnafoni di taabolo kan jamana taabolo kan o de ye 7sur7 ye o la bi sibiri ka se ka kumaw yakubaya an kɛlen don ka wele bila kunnafonidila naani manga yanni o cɛ an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen di Antoine Solange Dembele ma an yɛrɛ karamɔgɔba ka sababu kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen an kun y'an sen bɔ an kɔrɔkɔrɔ ka taa bɛn kuma fɔli la Gawo o hukumu kɔnɔ an karamɔgɔba ye jɛmukan kɛ an nɔ la yan nɔ an bɛ karamɔgɔba fo ka a waleɲuman dɔn maa minnu welelen don sɔgɔmada in na Maliki Konate ka bɔ Hɔrɔn TV la Maliki ni sɔgɔma. An bɛ Gawokaw fo. A diyara n ye. Je crois que bɛɛ nana Gawo. Dɔɔni a bɛ daminɛ dɔɔni. Donc i bɛ tila ka ɲɛfɔli fana k'a ye a kɛra cogoya min na. N'Ala sɔnna. O fana bɛɛ bɛ se ka na Bamakɔ. Donc an b'a lajɛlikɛla lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen fo. A diyara ye. An bɛ renouveau baarakɛla cɛ ni muso ka bɛɛ lajɛlen fo. A diyara bɛɛ. An ka maa minnu fatura fana an bɛ dugawu don k'u ma Ala ka hinɛ u bɛɛ lajɛlen na. Amina yarabi. Maa minnu bɛ k'a fɔ k'u bɛ dɔgɔtɔrɔso la ko u fari man d'u la. Ala ka lafiya bɔ da k'u ye. Ala ka jamana basigi. Amina yarabi. Boubacar Païtao aujourd'hui Mali ani Radio Rampart Païtao une sɔgɔma. Awa kawa une sɔgɔma. Awa. Mais i ka maa welelen bɛɛ lajɛlen fo. A diyara u ye. Touré Kane ani Mali. N bɛ e yɛrɛ fo. A diyara n ye. N bɛ radio renouveau télé renouveau n bɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo. Mɔgɔ bɛ k'an lamɛn k'an lajɛ nin wagati na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo. A diyara an bɛɛ ye. Mamadou Kane ka bɔ Radio Clérou la Mamadou ni sɔgɔma. Isam fo n bɛ Bako fo Buba Malik i yɛrɛ ka Gawokaw bɛɛ lajɛlen fo n bɛ foli lase lajɛbaga lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen an bɛ dugawu kɛ Ala ka sigi Ala ka kɛ hɛrɛ Ala ka kuncɛ hɛrɛ la. Amin. Balaji Touré ye Reflet d'Afrique o ɲɛmaaba ye anw b'a fɔ a ma ko Bako Balaji Touré ni sɔgɔma. An b'a ni sɔgɔma Isa baasi tɛ yen. Tɔɔrɔ si tɛ yen. Alhamdulilayi an b'a bɛɛ lajɛlen fo. A diyara n ye. Télé renouveau radio renouveau ka bɛɛ lajɛlen lamɛnbagaw a n'a filɛlibaga bɛɛ lajɛlen fo. En même temps émission an bɛ dugawu k'a ye toujours parce que émission in a daminɛra a turula a wulila a denna fana kosɛbɛ an bɛ dugawu kɛ hali bi Ala ka den barika ka sababu ɲuman kan bɛɛ lajɛlen. Amin. Gawokaw ko ka aw fo ka waleɲuman dɔn ka sababu kɛ jɛmukan in lajɛlen don Gawo kosɛbɛ n'aw yɛrɛ taara don min Gawo aw b'a dɔn k'a fɔ ko jɛmukan lamɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gawo gouverneur Musa Tarawele jɛmukan in kanubagaba don général Musa Tarawele an b'a fo kɛnɛ in kan o la bakurubaw ye min ye sɔgɔmada in na an bɛ don ni min ye o ye Imam Mamou Dicko ale ye bɔli wɛrɛ kɛ o wagati kelen na Isa Kawuji min bɛ gongonda la fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ min ye colonel Assimi Goïta k'o ka kɛ cɛbɔ ye kalata minnu bɛ nalen an b'a nɛn don nin kuma fila ni ɲɔgɔn cɛ n'an bɔra yen nɔ fɛn min ye sɔngɔkow ye an ka jamana kɔnɔ yan nɔ bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ ko sɔngɔko kun gɛlɛyara kosɛbɛ o kɛra sababu ye gouvernement mɔgɔw nana u ye kuma dɔw fɔ ko olu bɛna don sɔngɔko la an bɛ an nɛn don o fana ni ɲɔgɔn cɛ n'o bɔra yen nɔ ministre min n'o ɲɛsinnen bɛ marako o taabolo ma ale fana y'i kanto k'a fɔ ko parti politique ko nafolo kasabi min bɛ d'u ma ko k'a nafolo kasabi wuli ka bɔ yen nɔ nka yanni o cɛ kiri fana kɛra dɔgɔkun in kɔnɔ kiri min ni a bɛ ɲini ka na san 8 bɔ ten tɔ a bɛ dɛnkan dɔ la Amadou Aya Sanogo n'a jɛɲɔgɔn olu ni bere rouge 21 o kiri a kɛra cogonin dɔ la mɔgɔw ma min faamu an b'a daminɛ Buba Païtao la a balila e la nin kiri kun ka cɛ nin cogoya la tantɔ hali n'a y'a sɔrɔ a kun ma cɛ kosɛbɛ nka kuma dɔ bɛ sen na o b'a jira k'a fɔ k'a kun bɛna cɛ bɛn bolo kan o balila e la. Bon ka bali ne la pas ka bali na parce que ni dossier in a sera yɔrɔ min na an bɛ se k'a fɔ bɛɛ sɛgɛnna c'est-à-dire que minnu somɔgɔw sara olu sɛgɛnna minnu accusera u sɛgɛnna tribunal yɛrɛ sɛgɛnna parce que le dossier ce jour-là j'étais dans la salle arrêt de renvoi dɔrɔn kalanni fɛrɛ bɛrɛ bɛ ɲini ka taa heure kelen na ka arrêt de renvoi dɔrɔn kalanni na bon ni i ko an ka taa débat de fond na mun kɛra parce que en fait an kan ka rappel min kɛ o ye 2016 procès renvoyera kun min kama mais bizarrement la cour a superment c'est-à-dire que ignoré et c'est pas normal parce que procès renvoyera ko kolon minnu sɔrɔla dingɛ ninnu kɔnɔ kolon ninnu sɛgɛsɛgɛra laboratoire min fɛ laboratoire ma i yamaruya a ma kale ka siɲɛ kɛ a ma kale ka siɲɛ kɛ donc parce que ko bon ko procès renvoyera o de kama procès renvoyé kun filɛ
ko ka taa contre expertise kɛ o contre expertise n'o résultat bɔra maintenant cour d'assises bɛ da o kan ko a tɔgɔ fɛn bɛ kɛ ka bɛn o ma a tɔgɔ fɛn jugement bɛ kɛ ni ka bɛn o ma mais an y'a ye o contre expertise kɛra donc laboratoire kura min y'a kɛ o laboratoire ye c'est-à-dire que o ye serment prêté donc o y'a ka analyse kɛ o résultat tun bɛ yen ne ka faamu na ni projet tun bɛ dayɛlɛ kura ye mais projet taara k'a bila loi d'entente minɛn kɔnɔ o bɛ fɛn bɛɛ ban de o non avocat y'o exception soulevé o parce que en fait fɛn dɔ b'o fɛn in kɔnɔ n tɛna n da don la ko fɛn mais fɛn dɔ de b'o fɛn kɔnɔ min tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ quoi fɛn dɔ de bɛ o e bɛ ka min fɔ tan tɔ oui c'est-à-dire que contre expertise fɛn dɔ de b'o kɔnɔ maintenant je crois que mɔgɔw tun bolo an yɛrɛ tun bolo peut-être an bɛ taa dɔrɔn arrêt dans la voie bɛ kɛ an bɛ don débat la mais je crois que u ye audience préliminaire min kɛra u ye exception de soulever o exception dɔ ye mun ye ni i ye min fɔ nin ye parce que ils ont montré à la cour que cour kun kan ka o évoquer o résultat interprété bon c'est-à-dire que contre expertise nana résultat min b'a la nin de bɔra kɔnɔ bon filanan u ko mɔgɔ dɔ citera dossier la bon ale tanyana bi capitaine Amasongo Dolo ale tanyana en détention ko kun kan ka ressorti arrêt de renvoi la alors que a tanyana alors que k'a sɔrɔ arrêt de renvoi ma kɛ ko a kun kan ka ressorti arrêt de renvoi kɔnɔ k'a fɔ ko ale tanyana maintenant sabanan kɛra jumɛn ye ko u ye a tɔgɔ parce que an ka code de procédure pénale ko détention provisoire o man ka tɛmɛ san 3 kan ninnu dɔ ye san 6 kɛ dɔ ye san 7 kɛ kaso la donc o kama u ka avocat kun ye plainte de au niveau de la cour de la CEDEAO bon o cour yɛrɛ Mali état condamné à verser 20 millions à chaque accusé Sanogo Numa maintenant 4e exception kɛra min ye u ye procès nin ta k'a don loi d'entente nationale kɔnɔ parce que a bɛ bɛɛ arrangé voilà u y'o disposition rappelé o disposition minnu bɛ o ta en compte mais avocat ye min déplorer o ye k'a fɔ entre le fait que loi min votera assemblée fɛ ka bɔ assemblée la ka se président fɛ dɔ ye article dɔ fɛla la donc ils ont dénoncé ça donc c'est comme loi min votera assemblée fɛ ani président ye min promulgué kelenw tɛ différence dɔ mun Malik a balé la ni procès kun ka cɛ ni cogoya la tantɔ a ma bali ne na Isa Kaba parce que depuis ni procès daminɛ la i b'a dɔn k'a fɔ c'était finition tun bɛ kɛ nin ye quoi laban bɛ kɛ nin ye mais n'i ye jateminɛ kɛ Pataw y'a fɔ a ka kuma kɔnɔ cogo min na même l'autre jour partie civile mɔgɔw ka avocat wulila ka kuma avocat tɔw tɔgɔ la a y'a jira k'a fɔ ko protocole d'accord dɔ sɔrɔla victime ni n'o ye olu ka client ni gouvernement ɲɔgɔn cɛ o kun na olu mun ye avocat ye olu mun b'u ka mɔgɔ sigiyɔrɔma don olu bɛ désister ka bɔ procès c'est-à-dire olu b'u sama ka bɔ procès la olu bɛ bɔ o yɔrɔ la u tilala kuma na clairement Brérouge somɔgɔw u tilala kuma na dɔrɔn u bɔra salle kɔnɔ donc kɔrɔ b'a jira quelque part c'est-à-dire olu kɔni ni jamana bɛnna fɛn dɔ kan sɔn an y'a fɔ an ka kuma depuis semaine tɛmɛnenw na k'a fɔ ko jamana ni ninnu u ye u indemniser déjà dɔw nafolo dira dɔw ma sow dira dɔw ma cogo min na o de kosɔn avocat fana y'a tɔ fɛrɛfɛrɛya mɔgɔ in na hali n'a sɔrɔ a ma se ka don a détail la a kɔni ko k'a fɔ ko accord sɔrɔla olu ka mɔgɔw ani gouvernement ɲɔgɔn cɛ o hukumu na olu b'u sama ka bɔ procès la olu bɔra kɛnɛma donc mun ye Sanogo ninnu ka côté olu y'a jira ka loi d'entente n'a fɔ a y'a fɔ cogo min na k'o ta k'o kumakan fɔ ko ka se ka don o kɔnɔna na donc je crois que procès in bannen no forme dɔrɔn de bɛ yen parce que ni procès ni jugement kɔni dayɛlɛnna k'a fɔ ko ni procès kɔni dayɛlɛnna ka ban fɔ a ka datugu ni donc faut que solution de ka ɲini a bɛ datugu cogo min na donc ne y'a fɔ ko forme dɔrɔn de ne bolo cogo min na a bɛ se ka datugu quoi. Mamadou est-ce que an bɛ wagati min na 21e siècle kɔnɔ mɔgɔw ka mɔgɔw faga ko ka laban nin cogoya la tantɔ e b'o analyser cogo di. Ma foi, il n'y a pas eu de procès, c'est une parodie de procès. Arrangement Nikera. Parce que je vous rappelle que 2016 ans, il n'y a pas eu de procès. À journée, il n'y a pas eu de procès. C'est jour pour rien. Voilà, donc pour dire que nous faisons ni famille des victimes maintenant, il y a une place là. Nous le sommes déjà indemnisés d'une façon. Fonction publique ou armée. On ne peut pas être plus royaliste que les rois. Donc moi je crois qu'on analyse dans Euro là, loi d'amnistie, moi je crois qu'ils sont dans leur droit parce qu'il y a moins de forats au donc
Donc on en a à ce niveau k'a fɔ ko mais n'a kɛra jurisprudence ye dun ni nin kɛra jurisprudence ye ni mɔgɔ wɛrɛ ye ko wɛrɛ kɛ k'a don ni loi d'entente kelen in kɔnɔ. Je crois que est-ce que mɔgɔ wɛrɛ bɛna kariya ka nin kɛ parce que je crois que ninnu ka peine purgée prison na d'une certaine manière parce que u nɛni ka taa datugu ka nin wagati jan in bɛɛ kɛ je crois que o kan ka mɔgɔ sɔn hakili la même si an b'a fɔ ko bon c'est vrai justice rendira mais vraiment n bɛ segin a kan ni somɔgɔw yɛrɛ sɔnn'a ma vraiment an tɛ se ka kuma wɛrɛ fɔ mais k'a fɔ ni ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ jamana in kɔnɔ mɔgɔw fagara cogoya min na u kana faga o cogoya la mɔgɔw binna olu ka cogoya min na an yɛrɛ image dɔw ye c'est insoutenable dans un pays de droit donc ko mun kɛra plus jamais ça an ka dugukolo sanfɛ. Bako ka nin kiiri min kuma tun ka ca en son temps k'a ye k'a fɔ ko o kun cɛra en quai de poisson tubabuw b'a fɔ o cogo min e b'o ye cogo di. Bon, en fait, il a fait déjà le kumara ne kan kawa. Mais ni jateminɛ kɛ ko in kun laban a labɛnnen kun do kaban parce que déjà minnu ka mɔgɔw dankariliw la olu sɔnna ma kaban n'olu sɔnna ma kaban olu kun ka kuma ka ca kosɛbɛ parce que olu kun bɛ ka kuma caman fɔ k'a yira. Mais kelen b'a la kelen bɛ yen min ko k'ale ma sɔn dɛ ni o ye madame Aminata Sumare o clairement ale ko k'a fɔ k'ale ma sɔn. Bon n'ale ma sɔn parce que ni y'a ta k'a lajɛ ale kelen tɛ jama de do donc partie civile ka jama fanga mana bonya n'ale kelen ta ye déjà que poids tɛna k'ale ka ko la bilen parce que n'i y'a ye victime de je sais bien mais n'i y'a ye mɔgɔ ninnu ka ko taara ba la kosɛbɛ parce que u kun ka ca u wulila ka kɛlɛ caman de kɛ donc média y'u dɛmɛ kosɛbɛ u ka kɛlɛw la mais n'i ye nin ko ninnu bɛɛ ta k'a lajɛ il faut que nin dangakari nin ko ninnu bɛɛ la n'i ye jamana ta pour que mɔgɔw ka se ka sira ɲuman tagama u ka se ka siran a tɔgɔ justice ɲɛ kojugukɛ ɲɛ il faut que mɔgɔw ka puni de donc hali ni mɔgɔ ninnu ko k'u jɛra ni parquet bɛ action en fait action a tɔgɔ action publique bɛ yen action publique kan ka se ka continuer normalement dans les conditions normales parce que ni tora tan ni bɛna kɛ misaliya ye mɔgɔ dɔw bolo mɔgɔ minnu bɛ yen n'u tɛ siran fanga ɲɛ kɔrɔlen n'u tɛ siran sariya ɲɛ kɔrɔlen donc il faut que dès maintenant fɛrɛ ka se ka sigi nin ko ninnu na fu an ka fu sira la. Victime kura min bɔra nin ye e b'o analyser cogo di. Victime kura tɛ dɛ kaba victime kɔrɔlen. Mais c'est vrai que Kaba il faut qu'on soit très clair. Muso min bɔra ka laban na ko a ma sɔn arrangement min kɛra n'an bɛ se k'a fɔ ten arrangement min kɛra k'a ma sɔn a ma a somɔgɔ tɛ bere rouge la fɔlɔ il faut que ça soit très important o ka fɔ mɔgɔw ye mɔgɔw k'o faamuya bere rouge tɛ bere rouge somɔgɔ tɛ bere rouge muso tɛ. Je crois qu'il y a à préciser. Voilà donc maintenant à partir de ce moment moi je pense que ni procès min bɛ ka kɛ on parle d'assassinat de complicité d'assassinat d'enlèvement de complicité d'enlèvement elle parle de viol. Moi je pense ne m'a fɔ fɛn ma k'a la fɛn kɛra la peut-être que voie appropriée wɔɔrɔ bɛ yen a yɛrɛ bɛ se k'olu entamer avec d'autres avocats ka réparation ɲini a ka crime na mais an bɛ dossier min kunna c'est-à-dire que c'est une matière spéciale c'est très clair c'est enlèvement complicité d'enlèvement assassinat complicité d'enlèvement de 21 bérets rouges. Voilà de 21 bérets rouges. Moi je pense que ale ka cas se ka don kɔnɔ elle peut être victime c'est très normal mɔgɔ ci se ka fɔ ko victime tɛ mais a ka taa voie de recours wɔɔrɔ ɲini mais nin dossier kɔnɔ c'est très clair ale ka situation se ka don dossier kɔnɔ parce que elle parle de viol de séquestration o tɛ fɛn na donc il y a fɔ n y'a tigɛ cas de jurisprudence je crois que le procureur a été très clair le procureur dit c'est-à-dire que loi ni c'est seulement ni fɛn ninnu de don mais i n'a fɔ 2012 san i dɔ ye mugu ci dɔ la k'o faga Jakarta nɔfɛ ko olu t'a la dɛ c'est seulement ce genre de fait. Le procureur, je crois que le procureur a déjà balisé k'a fɔ a bɛ taa parce que hali protocole d'accord min signé procureur a rappelé k'a fɔ ko au protocole d'accord ye c'est-à-dire que loi d'entente a rappelé donc ça veut dire que depuis longtemps ils envisageaient déjà ka fɛn ninnu ta loi d'entente kɔnɔ. Malik Konate. Bon ne bolo elle a tout à fait raison ka wuli ka jɔ parce que victime do i tɛ se ka bɔ victime kɔnɔ cogo si la a ye enlevera de ka taa bila yɔrɔ dɔ la a yɛrɛ ka kuma fɔli la ka taa bila yɔrɔ dɔ kɔrɔ b'a yɛrɛ a bɔra ni bila y'i minɛ ka bɔ i ka so i enlevera de ni enlevera ka ban séquestration fɛnɛ de kɛra parce que ni mɔgɔ viola a séquestrera de donc je crois que n'a ko k'a ma jɛn n'a ye sariya b'a yira a fɛnɛ ka hakɛ ka segin a ma donc k'a fɔ ko
tɔw sen bɔ a la k'a fɔ ko muso in ta la ten muso in ta kelen bɛ se ka kɛ ka tɔ in ta la ten. liste dɔ bɛ yen liste des victimes dɔ bɛ yen a tɔgɔ bɛ liste des victimes. oui bon n'a tɔgɔ b'a la oui c'est tout à fait normal n bɛ na le c'est-à-dire que on est sur le dossier de 21 bureaux rouges. je reviens n bɛ na le maintenant n'a y'a sɔrɔ muso in tɔgɔ b'a la nun. n'a tɔgɔ bɛ liste la les victimes a tɔgɔ bɛ liste min na ni victime tɔgɔ citera n bɛ na le. moi j'ai pas dit que a tɔgɔ tɛ victime na ko n y'o de fɔ peut-être que ni an bɛ ni assise min kunna. Ale ka dossier sera don kɔnɔ. Oui, mais n'a ka dossier tɛ n'a wulila ka wuli k'i jɔ. Parce qu'on parle de 20 ans bureau parce que y a un cas aussi à côté de a ka séquestration n'a ka violation. Il paraît que ani bureau rouge dɔ kun ka surun minnu fana taara minɛ a fana fɛ yen nɔ est ce que o ma a tɔgɔ don victime fɛ i n'a fɔ tɔ ninnu somɔgɔw fana bɛ fɛngɛ in na cogo min est ce que o fana mais non on parle de 21 bureaux rouges. C'est clair, ça dit que 21 bureaux rouges les 21 bureaux rouges qui sont morts. Mais non, si on avait dit que cet enlèvement, séquestration, assassinat de 21 bureaux rouges et autres en ce moment, allez se ka don a la quoi. Mais on dit 21 bureaux rouges, c'est clair hein. La loi elle est très claire. Ne m'a pas bimaka kade. Maintenant binkara a se ka voix de pas dans ce dossier spécialement. OK. J'ai dit aujourd'hui ni muso bora ka kuma, elle a tout à fait normal parce que c'est normal. Et kafoko ako borata na fo nunu sama ka boala ka abse ka kere nunu sama na ka boala sa no ko se ka foko awoko ya fakera o muso inga ko kama sa no ka minango tukuni ka takana donc an ngana fo ka foko na fo ni beta parce que muso kelen no walma ale ta de brewuko ta non parce que bingera ka yoro dor la donc na wula ka jo ka fo al fene ma jena donc shara fene kanga mu fene damani hakem kanga ko fene be nyini ka donc akanga lame Mamadou Kane. Moi je crois qu'il y a deux choses. D'abord premièrement la dame la muso elle avait un besoin d'évacuer femme qui era la a me fait ka fotuga de la ka bois kono tuga de la Jamado Nyama. Parce qu'il me semble qu'il a fait la main. Voilà, cour d'assises qu'on a, ça c'est pas un problème. Bouba dit que c'est les 21 bérets rouges. À l'interview qu'on a à cour d'appel, clairement, c'est vrai que le protocole d'accord. Obe mun concerne les militaires aller civil mais aller faire un code de la mouma be wallet na son fana. Je crois qu'il faut nuancer entre ces deux cas de figure. D'un côté à me faire un dien maka don, moi je crois que c'est pas mal en soi, mais après comme Bouba l'a dit, c'est vrai que dans le protocole d'accord, elle est comme cité alors même si elle est victime, ça concerne les familles des bureaux rouges, des 21 bureaux rouges. Voilà, c'est la précision que je voulais apporter. C'est la précision. On sait que semaine prochaine et ko dénouement be son afin ami chama lundi ami son ka kuna fonu wera usoro akan obike sawobe na kuna fonu be dankena mara do ko na ta ame pumaka do ko kuna fonu ba do e fenani ka foko imam Mamoudi ko ale wele la expérience mali kura mo ko fe kakata o ka kena la nyana maya o keneka imam Mamoudi ko e discours jambake discours mini kuma chama be akono amena anedo ni nyokonche o wakati kele na ibaye ka fo Isaka Ojim alebe gongonda la minye colonel Assimi Goïta ko ka ge cheboy ambe imam ta kuma fo folo Malik Konaté e muntomo imam Amadou Koko e manifeste bolen ko e no akoko un président distant un premier ministre froid et un vice-président je ne sais quoi. Bon, avec fait qu'il a donc Jamala Bugata tableau Ginamaka. Mais je crois que déjà qu'il m'a mis une fois qu'à manifeste qu'on en même temps, est-ce qu'il a fallu préciser tantôt? Non, à ma boîte à préciser, mais Nico Jamala Marabaka, John Buga Jamala Marabi. C'est les trois. Bien sûr. Voilà. Donc, il sait qu'il faut tout cocher la keyboard bois. Mais cette fois-ci, à où tu as marqué un fort. Donc, au Koroba ira tout simplement. En même temps, comment dola, il m'a faut toujours mieux, il m'a mis à comment t'as diable. Peuple qui a une fois qu'on a. Au cas chan. Donc ne be question posée yere kuma do la peuple ni join okele flana fene jumɛn an be kuma peuple tɔgɔ la yala peuple fene ma bila yɔrɔ dɔ la wa parce que ni y'a jateminɛ depuis ni le 18 août manifestation laban min kɛra M5 ka fɛn place de l'indépendance la ni alimami y'a fɔ o yɔrɔ la k'a fɔ k'ale bɛ segin ka na misiri kɔnɔ k'a bɛ segin a ka misiri kɔnɔ donc i ni peuple tɛ se ka fɛn dɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ aw sera yɔrɔ dɔ la ligne dɔ la yɔrɔ min na yɛrɛ dayɛlɛ na sa a bɛ don so kɔnɔ ka se ka sokɔnɔnaw labɛn ka arranger ka ɲa
à ce moment et quoi ay nebe singa au kataka uto rema alors que tu ko kunguluma donc be singa na no woro la mais si ni yo la clé de oui erreur de kera yoro là donc maintenant peut-être que abe fait ka conscient ka erreur de rectifier mais je pense que aujourd'hui déjà que transition tu es 18 mois il à peu près 6 mois kala à peu près 12 mois. Là, c'est 12 mois. Premier ministre président Bétan, vice-président Bétan, premier ministre Froid. Donc, peut-être qu'il avait fait que galvaniser tout le monde là. On m'a coulé, on tout comme la femme d'Ake. Mais est-ce qu'il y a une fois Ibeka Tara parce qu'il y a une fois qu'on allait tumbolo. Qu'il faut qu'on nous mène à de l'anganya. Donc, parce que quel est le fera Ibeka man? Ibeka en mieux me bloc à voter. Mais en tumbola, tu m'as que tout comme la marketing. Donc, Ibeka Kabla. Il y a cette fois-ci. Au fond, avec Tumbolo, si ça, ni tu mets tantôt là, ça nous fait un câble. Donc, on m'a précisé. Maintenant, mon écart, c'est ça. Tout comme on a précisé, président Diamano me gagne. Mon écart, c'est ça. Tout comme on a vice-président, n'allez à je ne sais quoi, parce que nous avons fait tout le temps. Nous avons fait la vice-président là, parce que vice-président, il y a un gâchis. Soit assumé que le ministre de la Défense, ou al m'a attaqué d'or, mais vice-président n'a pas fait là, parce que. Je ne sais quoi. Voilà, on est je ne sais quoi, parce qu'il souvent il va sur le terrain. Il va avec Ani, ministre de la Défense. Mais avec le mouvement qui est présent, oui, avec le mouvement qui est présent, il sur la soupe d'accord un peu. Il y a le chef d'état-major, il est sur la soupe galvanisé Kumabeo. Nous, nous avons le président, ministre de la Défense, il est donc, nous avons fait au rôle que les donc, on le nomme tout simplement ministre de la Défense. Le premier ministre Froid, au rôle du main, parce que le premier ministre là, regardons seulement, le premier ministre Kumata, donc, imam est mon foyer son nom. Mais c'est tout à fait normal. Bandao là, il y a Bibina, Bandao, voyage, fait des cas avec la SRL, la Bandao, c'est un tas de Jamana Fang, mais 4 malheurs rencontrés. Mamadou Khan. Imam Mamoudou a sorti. D'abord, Imam a stratégie de communication là, je crois que manifester terminé qu'on fait. Donc avec la communication intensifiée, trop fort d'amener là déjà. Donc ce qu'il a dit à Magalou Fananteke. Mais sauf que allez Refana, on met ce cas a été à trop, c'est pas le moment. A été à trop pour laisser la situation à tient qu'à ce niveau là. Moi je rappelle juste que on nous plateau que les enfants fait depuis qu'on damne na un alerte tout lancé femme bela de l'inférieur. A interpellé la Maliki fait. Voilà. Quand il est temps. Voilà. Bon, maintenant dans ce niveau là parce qu'à mon niveau na mais c'est quand il veut faire un rausani nous. Ouais. Eh Mamoud. Ouais, je l'ai dit, ma foi, j'assume ce que je suis en train de dire parce que moi me fait mon offre. Il veut quand même mais moi me fait mon offre nous nana nous tagira yere sa kokeri. Parce que uma fouille faut qu'il y a bateau. Uma na fouille kama yuruguko shariako bon il est fin ta isa aujourd'hui peut-être amnanda de la nyefe uni classe politique qu'a fait il est fin ta il sait qu'a faut alhamdoulilah nous donc si Diko dit que le président est distant effectivement bon Malik Karakuma son dit là il va effectuer un voyage de travail en Algérie. Je crois que c'est la première fois voyage de travail, je peux me tromper, mais je crois qu'à voyage de Tobégra, investiture ou autre, voyage de travail en Algérie. Voilà. Donc, le Premier ministre, bon, aller naturellement, Mokhtar est comme ça. Ntina Fongo a changé. Non, c'est un diplomate, il a toujours été comme ça. Arkato a été fait là, Mokhtar Wane Metana, il a changé. Mais le problème que j'ai Imam Makma au Watir là, les 2 premiers mois, les 3 premiers mois, c'est-à-dire qu'on a Kalam Wakatim dénoncer parce que maintenant moi je crois qu'il veut un changement de cap clairement comme Malik l'a dit changement de cap observe qu'il mouillé soit avait fait tetouka élément soit il veut un changement de fond élément que mara tabolo là au coup danser élément ne ba yo au Tchouga là mais encore une fois pour dire que 6 mois après quand ça va qu'on est massé ka munke transition qu'on a là isa angana nyoko ngere itise ka fouille que tout ne ay Burkina munke mais Burkina exemple parce que ça a été une réussite nous il n'y a pas là le pays est presque arrêté. Parce que les 3 premiers mois, on a baram marqué. Donc, à quelle routine, on a eu une lagata. Nebolo, Imam, en fait, il connaît très bien le Malien. Le Malien est mort soumis. Avec un Malien, hakili quoi. Parce que il faudrait qu'on soit clair. Et il se contredit lui-même. Parce que presque, à tes discours, abaro discours mi kuma kan mi se ka do malien na mi malien wole c'est comme le peuple ça veut dire qu'aller ka kele peuple sinon
bien avant ni en fait pouvoir de transition kana imam ye hakɛ sɔrɔ a ye en fait chance sɔrɔ n bɛ se k'a fɔ cogo min na ka se ka baara dɔw kɛ jamana kɔnɔ mais o waati ninnu ni gɛlɛya a bɛ ka fɛn fɛn fɔ sisan o waati la o fɛn kelenw de tun bɛ yen o waati min na a tun bɛ commission des bons offices la a bɛ ka fɛn fɛn fɔ bi o fɛnw tun tɛ yen yan o gɛlɛyaw tun bɛ yen mais il ne s'est pas prononcé mais c'est pourquoi il se prononce maintenant ne jateminɛ min kɛ imam yɛrɛ ka sur sa personne c'est quelqu'un a tɛ indifférence fɛ mɔgɔw kana considérer a t'o de fɛ waati o waati n'i y'a bila kɛrɛfɛ aw y'aw ka baara bɛɛ kɛ aw tɛ ka kuma a fɛ parce que lui il se voit comme une autorité dans le pays alors que ni ye sariya sɛbɛnw ta k'a lajɛ ale tɛ autorité ye bilen mais ale bɛ k'a yɛrɛ contredire yɔrɔ min fɛnɛ la tuguni n'i y'a ta k'a lajɛ i bɛ taa sɔrɔ ale kɛrɛfɛmɔgɔw yɛrɛ minnu kun tugulen b'ale la n'u n'a ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ olu nɔ bɛ se ka minɛ ni gouvernement in fɛ u nɔ bɛ se ka minɛ jamana in maracogo fɛ parce que tout récemment a yɛrɛ kɛrɛfɛmɔgɔ direct dɔ munna o taara kɛ chargé de mission primature la o man kan n'a sɔrɔ ni baara kɛcogo ma diya ale ye a bɛ se ka ko wɛrɛ de kɛ mais o tɛ kɛ o voilà a kɛrɛfɛmɔgɔ wɛrɛ fɛnɛ bɛ yen o bɛ gouvernement yɛrɛ kɔnɔ et puis encore ne bolo ale kan ka se ka kuma fɛn minnu kan bi i n'a fɔ an bɛna kuma vie chère kan cogo min na i bɛ taa ni ko étape par étape ni kumana forme na ça c'est trop politique c'est les hommes politiques olu de b'u ta dɔrɔn u bɛ se k'a fɔ le système n'est pas bon mais le système n'est pas bon mais qu'est-ce qu'il faut parce que an tɛ se ka taa nin fɛ n'i ye jateminɛ kɛ pour que an ka nin bɛɛ kɛlɛ an ka corruption kɛlɛ an ka mauvaise gouvernance kɛlɛ jamana bɛ ka taa cogo min fɛ an k'o kɛlɛ i bɛ taa ni ko ye dɔɔni dɔɔni de a m'o de fɔ manifeste kɔnɔ non ne bolo i bɛ taa ni ko ye dɔɔni dɔɔni ale kan ka toucher fɛn min na spécifiquement ale tɛ ka toucher olu la o bi an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ i bɛ gɛlɛyaw ta parce que n'i y'a ye ale ko de l'aéroport à sa maison a bɛ k'a yira mɔgɔw la de opinion internationale la a bɛ ka tila k'a yira tout simplement minnu bɛ fanga la bi a bɛ k'a yir'u la k'a fɔ mɔgɔw b'ale kɔ de a bɛ ka mɔgɔw la influencer de a bɛ ka mɔgɔw la intimider de k'a yira ne filɛ mɔgɔ baden de bɛ n kɔ k'a daminɛ aéroport la fo n ka so jama bɔra o de la n tɛ se ka sigi ten donc mais an tɛ se k'a faamuya bilen o jama furadama ale a bɛ se mɔgɔw kan cogo min na a waati o waati n'i ko i bɛ se mɔgɔw kan cogoya la mɔgɔw bɛ bɔ ka tugu i nɔfɛ de mais il faut k'ale yɛrɛ ka jigi kelen de ta min man ɲi en fait min bɛ se ka da parce que ale depuis ale ye ko in daminɛ a lajɛ depuis Soumaïla Boubou Maïga k'o to fanga la ale wulila a ye pression kɛ jama bɔra a kɔ o ka fanga tiɲɛna o kɔfɛ tuguni o togoya kelen na a ye pression kɛ tuguni k'i bɛ Boubou Sise ka wuli ka bɔ yen k'a tɛ président ka ko la ou bien ma Boubou ta fɔ fɔlɔ ko non assemblée kɛra cogo min na élection kɛra cogo min na a ma ɲɛ il faut que changement ka na après chaque fois ka discours bɛ yɛlɛma mais chaque fois il joue sur la conscience du peuple il appelle le peuple a bɛ maliyɛn dɔn kojugu on dirait que mɔgɔ min ye maliyɛn kalan ka tɛmɛ hali homme politique ninnu yɛrɛ kan an bɛ segin a la Bouba bon en fait ne bɛ min faamu imam ka fɛn na discours la depuis manifeste fo bi bon c'est vrai que on est tous unanimes que a kuma waati tɛmɛna kosɛbɛ mais ne bɛ min faamu dɔrɔn ni ani mɔgɔ minnu tun y'a ka porte-parole ye a kɛrɛfɛ mɔgɔw ye n bɛ se k'a fɔ a ka kuma tun bɛ fɔ minnu ye dɔw yɛrɛ tun y'a ka chauffeur ye ministre ye bi bon ani a ka semasi porte-parole bon c'est quelque part a y'a ka mɔgɔw don yɔrɔ sɔrɔ ayi n bɛ nalen o n ko c'est quelque part moi ne ye analyse min kɛ de tout ça bon ni ninnu de tun bɛ ale conseiller k'a tun bɛ ninnu de lamɛn certainement lui aussi il a été c'est-à-dire couillonné i n'a fɔ an bɛɛ bolo ko a kɛra cogoya min na parce que très rapidement le fait k'a ka don misiri kɔnɔ a don misiri kɔnɔ i ka t'i da de kala kuma hali ni mɔgɔw k'i kala kuma ayi mais a yɛrɛ y'a fɔ o wagati ko misiri bɛ Mali de kɔnɔ non je sais John nana n'o initiative ye bon IBK taara dɔrɔn tout de suite ka bɔ parce que wagati dɔ la a tun bɛ mɔgɔ dɔw de fɛnɛ lamɛn o mais olu mɔgɔ dɔw de bɛ cogoya dɔ la bi an t'o faamuya an tɛna n da don dɔw tɔgɔ la o mais ni ale tun b'o de lamɛn ko le tun y'a ka conseiller ye a wagati a dɔw yɛrɛ tun kɛra a ka chauffeur ye a bɛ taa fan fɛ o b'a nɔfɛ ko le tun b'a conseiller moi je me dis quelque part est-ce que lui aussi c'est-à-dire que u m'a bila pisikolon kan don misiri kɔnɔ k'i da de maintenant il a vu que très rapidement entre temps ale bɛ misiri kɔnɔ a da de non a tɔgɔ bɛ ka ca a bɛ ka nɛni olu y'u ka fɛnw bɛɛ dilan k'u ka pion bɛɛ placer k'u sigi maintenant il sort a bɛ bɔli min donc e bolo imam trompera ne bolo n bɛ ka lecture min kɛ quoi mais moi ce que moi je ne comprends pas Touré da sira ma parce que aujourd'hui je peux pas comprendre manifeste bɔli kɔfɛ a ka porte-parole kura a n'o de taara hali Magan ko ka nommé primature la manifeste bɔlen kɔfɛ manifeste bɔlen kɔfɛ dun ka n ka nomination non mais ne t'o faamuya o qu'on vienne mais quelque part l'imam
Dunga a tɔgɔ Mokhtar ni Chima lagɛ soit et on me dit que Dunga est toujours avec l'imam. Dunga est toujours avec l'imam. Imam ko k'a maɲi mais halisa ale ka mɔgɔw bɛ ka Mais non, moi je ne comprends pas. Quelque part, quelqu'un n'est pas sincère. Il faudrait. Voilà. Le premier ministre même c'est le mot de qui? Aïe. Ah mais à quoi il est froid? Non, Aïssa, non mais Kaba il est froid. Kaba ne bɛ ka na lésimi kɛ ni o y'a sɔrɔ effectivement le premier ministre est froid. Ça veut dire que ale de o froid d'air d'an ma. Voilà. Donc lui il sent pas le premier ministre. Il sent pas le premier ministre. Et quelqu'un que tu ne sens pas, ok, ka porte-parole ta, et ni mɔgɔ min bɛ fɛn bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ, mɔgɔ min bɛ ka kumaw fɔ, ka a yɛrɛ kɛ e ye, e ma fɛn fɔ la. Quelque part, quelqu'un n'est pas sincère dans ce jeu. Maintenant, c'est-à-dire que pour terminer, sinon, avec discours moufo, tout le monde se retrouve dans ce discours. Il connaît bien quoi. Ça, c'est clair. C'est-à-dire que, moi, je vais au-delà de tout ça. C'est-à-dire qu'avec discours, avec comment nous faisons, baby, il reste sur le conon. C'est-à-dire que, il y a quelques limites près à photo de drone et sinon, dans le fond, baby il reste sur le conon. Maintenant, à me mine à 600. C'est ce que moi j'ai dit. Si réellement l'imam est sincère dans ce jeu, quand Foko avait fait qu'à Seguine qu'à la clé, maintenant, qu'on lui donne le bénéfice de doute. Bénéfice de doute, aujourd'hui, tous les Maliens, sans exception, sont sûrs et certains en trajectoire à Maï. Maintenant, avec Glantodi, maintenant, Nyantura, nous sommes là. Karsa keta amanya kunu wakati o ma e fe anga imam suite ay non anga imam suite re maintenant ni cette alliance me que ça ne boulo ni alliance parce que en politique on dit jamais non ni karsa ti fara nga yan jamais dire jamais non tu faut jamais en politique parce que à la côté qui raconte politique lido en son âme son politique lido donc c'est la coalition croix de gland autour de l'imam Mamoudiko ay non pas autour de l'imam Mamoudiko non jamais. Non, je n'ai pas dit ça. Mais cette coalition, l'imam peut faire partie de cette coalition. Maintenant, on va définir les contours. Quel est le rôle qu'on va dédier à chacun en ce moment. Bekiga erreur corrigée. Ami a décidé qu'à Seguiga église qu'on avait il n'y a pas de problème. Issa, il fait comme Moufo. Ça dit quand tu commences une lutte, il faut achever. Ça dit il va achever jusqu'au bout. Même ça dit en 2017, 2017, référendum là. Au début là, quand nous avons commencé en disant que anti-projet de loi entre partis politiques entre Ali Soumela, paix à son âme à l'époque, avec chef de cabinet de Henri Soado, qu'on a conférence de presse que l'Assemblée ils vont voter contre, que ce n'est pas la peine qu'à manifester. Nous avons dit non, nous ne sommes pas d'accord avec voter contre là, parce qu'il y a une minorité. Assemblée kono o fene kofe u répression fene kofe ankeli ga litu bedamne ou ma a dati bois do hora ko wa kum na concertation ke wa mais est-ce qu'on a laissé on a dit anté projet yere de faire be bladi mais le jour il be ga bora télévision na ka fo ka blada ma ta wa be akita yo même ireta mais tu peux pas commencer une lutte c'est à niveau de là à oui bon à même niveau là ça bon en même temps sigala je il te sigala il va reprendre encore à zéro parce que e boli be me kere Dobina ko ben taraki ko bebo ino e be tla ka reprend encore à zéro parce que même frère comment me faut imam dit ko ka lutu fait beno a fait damne iba bi sero de là ba foko boko ale bulo kakan bubu ta fora sisam ale bulo ka bubu nana ale re ya foko ale bubu fenge kale dingedu o kera chogodi on la banque tout il sera lutu damne lutu sera niveau de là c'est pour la courta que les wati na ne ya fo be na ngo imam ya fo dom na ngo ya ngo ni tadi M5 ka lutu ko ni ya nogale parce que o wati le tuer bara ere damne wati parce que ne mo genga boy e o kasa mai o de be na ni fin sisa ka bara bloqué to na o ka fem mtiena de ka soko nod là donc na o se moko la ta aussi c'est vous o goro ba ma lutu je pense que aujourd'hui déjà que l'outil fait vaincre Mao Sara Fenfena a Bekera fouille, il faut que l'outil reprend encore à zéro parce que l'outil ne reprend à zéro parce qu'il y a un fait vaincre le faut dibeta quand va l'outil croire na wulu donc Mao Sara muna kra fouille alors que Mao Sara fait notre ngara kaba a tot ndoro ka tonu dafai tonu dafa kra zéro ayo bako vraiment markana me bon ma ta kuma do fa ko fait notre dogole meni koina o mi ba don j'ai l'impression que imam ni mo be je ou be sebeni ke abe fait mi fort publiquement mo be min don oni mimbe a konote kili donc au la généralement ne mi jati minede ni YouTube sera ro dollar doron aka la ni no sabatira doron il se retire a to to mo bolo mais ale reba don aka la ni mi mo to don
parce que généralement les gens ont mis donc mɔgɔw n'ale bɛ taa mais objectif tɛ kelen ye donc niveau de yira o n'o tɛ parce que n'i ko i bɛ fɛ jamana ko ka yɛlɛma i bɛ ka kun bɛ fanga la a kɛcogo ma diya i ye insécurité bɛ yen ko foyi tɛ ka ɲɛnabɔ mais directement waati min na kow ɲɛnabɔra parce que i bɛ ka fanga banna ninnu de kun kan ka na fanga la les militaires u nana u ye fanga minɛ e kun man ka taa i sigi parce que ko foyi kun ma sigi sen kan fɔlɔ ko foyi kuma sigi sen kan donc o de kun kan ka k'ale ka kɛlɛ waati yɛrɛ yɛrɛ ye ninnu taara maintenant kɔseke an kan ka jumɛn de sigi sen kan pour que an mago bɛ min na o ka kɛ laɲini ka sabati fɛn o fɛn bɛ jamana kɔnɔ ni wari dun yɔrɔ fu don olu bɛɛ ka se ka dabila u ka se ka datugu parce que n'i ye jamana jateminɛ u bɛ ka kɛlɛfɛn caman fɔ ne y'o de fɔ ale bɛ ka kuma globalement de mais n'i y'a ta ko i bɛ ko lajɛ étape par étape pour que jamanadenw ka ko bɛɛ ka nɔgɔya presque n'i ye an ka structure ta k'a lajɛ il y a presque dans les départements fɛn dɔw bɛ yen nafa yɛrɛ t'u la yen donc ne bolo de ko kɛlɛyɔrɔ yɛrɛ Mamadu Kane an bɛ o bɛɛ la wagati min a ka porte parole kɔrɔ kelen don ka damani ta ka yaala Bamakɔ kɔnɔ ko Assimi Goïta ka kɛ candidat ye 2021 en cas ni kalata kɛra. Bon, le porte-parole m'a précisé, c'est un disciple de l'imam. Ale fana n y'a ka interview kɛ nin semaine kɔnɔ a ye peuple mun don a ka interview in kɔnɔna la. Les peuples. Ma se k'a compter. Les peuples. Voilà. A ko moi je lui ai demandé mais comment a bɛ se ka kɛ candidat alors que charte y'a jira dans l'article 9 que le président de la transition et le vice-président ne sont pas éligibles pour les futures élections. Élections minales au Tshikou Kambo. Cette disposition ne peut être révisée. C'est-à-dire que uniquement il reste à quai. Alors que non, ça dépend du peuple. Ça dépend du peuple. Donc, avec la stratégie maintenant, c'est la stratégie de la mobilisation. À coup du 26 mars là. Nous Assimi Goïta a présenté. Mais que Assimi fasse très attention. Anana Nikoina, ça fait 6 mois. Nous avons comme Robako. N'a pas fait à présenter parce qu'il n'y a qu'au Jimin là qui ne dit mot consent. Oui, très bien. Assimi Goïta, il peut sortir pour dire clairement je ne suis ni demandeur ni preneur comme quelqu'un l'a dit. Non, moi je crois que c'est aussi simple que ça. Mais si tu gardes le silence, ça veut dire que Ebeko Dolo. Et nous mais c'est favorable que Assimi candidature. Non, c'est stade 26 mars là. Donc c'est le peuple qui va décider. Qu'au charte de la transition, c'est le peuple qui va décider. Donc Assimi il a le choix. S'il est vraiment candidat, parce qu'il a donc nous on estime que Akadaï. Donc na Akadaï, a démissionné, a poursuivi vice-président de la transition, a démissionné à l'armée là, qui préparait, a dit arène kono, a pré campagne d'amener dès maintenant, a code de popularité là qui préparait à la film. Voilà. Bon, et en fait, il y a une déclaration de la guerre pour moi. Vraiment, c'est du cinéma. Parce que, moi, je connais ce qu'il y a au cas de la guerre. Ni, je sais qu'il faut faire un peu de parce que, il y a un Kaujim Mekanfo. Ni est pas me balader. Maintenant, Kaujim, c'est qui a recours à l'homme d'État. Un homme d'État. Au mi-temps du fond, avec CNT là, il y a 4e vice-président. CNT Mouroula, qui a franchi malgré communiqué pour dénoncer, pour attitude dénoncer. Maintenant, on communiqué ou bien aller ou bien science plénière fait ou motion donc à Koka. Nous marqué, ça veut dire que ils sont tous consentants dans la situation là. Maintenant, le danger c'est quoi? Quand il va jusqu'à dire qu'il va se présenter, tout est là, quand il présenter ou avec gagner. Mais ça veut dire que malheureusement, il n'y aura pas d'élection. Il n'y aura pas d'élection. C'est une nomination qui est tout à fait. C'est-à-dire que nomination de dos, il va se présenter et il va gagner. Mais non, mais comment on dit ni au mois de fond, élection. Donc, juste pour te dire que et peut-être Assimi, Assimi peut changer d'avis. Sinon, le jeu, c'était Assimi qui a positionné ou à Kadi Aye ou à Odi ou Kajiri. Le gouverneur, avec une élection, Assimi candidat, et le gouverneur à Béouga Mouroye, préfet au Béouga Mouroye, direction. Mais Kabakorido, élection, ministre Mbe, ou Yesenichi, avec un DG Fenebele, comme la cellule de formée, comme la comment au Bida de l'élection au Mona. Mais le résultat du même beaucoup non.
ko malien b'a nimisi wasa sɔrɔ la ko o bɛ kɛ malien ka mɔgɔ talen ye. Ça c'est une nomination. On prépare la nomination de Hachimi. Et ça ne peut pas marcher parce que an y'a fɔ cogo min na ninnu filɛ nin kaba silamɛw ka hakɛ to hali ni kuranɛ di ninnu ma o b'a falen. Parce que je peux pas comprendre. Nous ma fɛn fɔ k'u nalen y'a kɛ. Ne t'a la. C'est vrai. Bon u yɛrɛ charte min fɛngɛ u y'a violer charte fan bɛɛ wo ye. U ye charte fan bɛɛ kɛ wo ye. Donc disposition kelen min bɛ yen. Disposition kelen min bɛ yen nɔ n'o ye nin yɔrɔnin ye Kawuji min yɛrɛ bɛ ka yala k'a fɔ k'u b'o yɔrɔ fɛnɛ bɔ yen. Et malheureusement sigilen don k'a lajɛ. Bubu hakɛ ta to ten. Balaye Touré. Ne bolo en fait déjà ni nin ko in ta k'a filɛ i b'a ye k'a fɔ minnu bɛ fanga la bi u tɛ tiɲɛ kan bilen u bɛ fili de kɔnɔ mun na parce que i n'a fɔ Kani y'a fɔ cogo min na charte y'a jira k'a fɔ article 9 kɔnɔ voilà article 9 kɔnɔ ko cogoya si la minnu bɛ transition ɲɛmɔgɔya la u tɛ se ka élection nataw k'u kan bɔ a la déjà nin bɛ ka min kɛ tan a bɛ ka campagne de kɛ et pourtant an bɛ jamana min kɔnɔ a fɔra ko bɛɛ ka hakɛ ye kelen ye ni campagne bɛ kɛ campagne ka dayɛlɛ bɛɛ ka campagne kɛ mais ni déjà fɔlɔ k'a fɔ ko Assimi Goïta k'a fɔ k'a bɛ kɛ candidat ye o man ka bali mɔgɔ si la o mun na d'abord u ye constitution tigɛ ka constitution bafouer n'i y'a ta ka Assimi ka poste yɛrɛ dɔrɔn ta ka lajɛ o ye constitution bonyabaliya de ye parce que déjà ce n'est pas a tɛ constitution kɔnɔ o ye kelen ye filanan ye jumɛn ye n'i ye jamana poste fɛn fɛn wari bɛ sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ jamana mara yɔrɔ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ se k'i da don élection nata ko la o mɔgɔ bɛɛ y'u ka mɔgɔ de ye bi déjà en fait donc ni Assimi yɛrɛ kɛra candidat ye o bɛ déséquilibré hali ni sariya m'a sɔsɔ d'emblée i b'a dɔn déjà en fait n'i y'a lajɛ danfara foyi de tɛ ninnu ka fanga ani u ye fanga min kɛlɛ u nana min place la danfara t'u cɛ o parce que fanga min tun bɛ yen fɔlɔ u ka mɔgɔ o mɔgɔ bɛ se ka sigi yɔrɔ o yɔrɔ nafa bɛ yɔrɔ o yɔrɔ jamana kɔnɔ u tun y'a bɛɛ minɛ déjà donc ni mɔgɔ ninnu y'o fana kelen de kɛ e ka ministère de l'administration territoriale n'i y'o ta u bɛ yen nɔ gouverneur sigira pas état fɔ cogo min na fan bɛɛ b'a kalama comment ça se passe dans nos pays yɔrɔ dɔ la mɔgɔ yɛrɛ tɛ u b'a fɔ ko mɔgɔw votera préfet bɛ yɔrɔ minnu na jɔnniw bɛ yen nɔ bi n'i ye baara yɔrɔ ta baara yɔrɔ minnu na wariw bɛ sɔrɔ revenu ka bon o yɔrɔ jɔnniw bɛ yen bi hali bi u ma tila u bɛ tila k'a bɛɛ yɛlɛma tuguni donc c'est pour dire que nin ka nin kuma ninnu kɛ k'a fɔ Assimi bɛna kɛ candidat ye a tɛ bali mɔgɔ la mais Assimi de kan k'a yɛrɛ ka miiri joona k'a dɔn k'a fɔ a kan ka jateminɛ kɛ joona parce que jamana bɛ se ka mara n'a sɔrɔ jamana a ka d'a ye ka jamana k'i sen don jamana maracogo la a ka démissionner o yɛrɛ tɛ i bɛ se ka baara kɛ jamana kɔnɔ k'a sɔrɔ i ma kɛ président ye o a ka dɔn a k'o faamuya dès maintenant Mali kɔnɔ Kaba ne b'a segin a kan c'est-à-dire il faut que cette fois-ci là ni fara ɲɔgɔn bɛ kɛ o fara ɲɔgɔn ɲɛmɔgɔ ka di peuple ma quoi parce que bɛɛ bɛ kuma ni peuple tɔgɔ n'u sago sɔrɔ u bɛ peuple fili kɔjala kan parce que n'i y'a mɛn k'a fɔ an tɛ a banna réussira parce que peuple y'u jɔ a jɔyɔrɔ la première assemblée générale la ko a ti ɲɛmɔgɔ tɛ di politique fɔ an bɛ jɛ ka comité stratégique bɛ k'a sigi ensemble karisa bɛ dɔ la karisa bɛ dɔ la artiste mɔgɔ dɔ bɛ dɔ la ni société civile mɔgɔ ka mɔgɔw ta k'u sigi jagoya la en même temps ni décision fɛn bɛ ta assemblée générale de bɛ kɛ bɛɛ bɛ na i b'i hakili ta ni jama bɛnna mɔgɔ de bɛ appliquer o de to an tɛ a banna fɛn kɛra donc cette fois-ci là k'a fɔ ko ka autorité morale di Imam Dicko ma ka karisa kɛ ɲɛmɔgɔ ye non il faut que peuple le gars décider sisan bon karisa ni karisa bila ni fɛ mais an bɛ Isa Kawuji ka gɔngɔn gosi la Mali bɛ sira fara o précision di ok parce que Isa Kawuji ka fɛn min ye c'est-à-dire c'est o dɔnnen don bolo ja jɛrɛ dɔnnen don mais est-ce que Isa Kawuji de don camarade le cerveau Amina Fofana olu bɔra a kuma yan nɔ u bɔra a kuma m'a fɔ k'u ye membre du CNT mais Kawuji ka kuma a ye min fɔ il est 80 vice-président du CNT a b'a fɔ de k'ale bɛ jamana fɛn dɔ kunna il est 80 vice-président homme d'état et en même temps le même Kawuji et 80 et b'a fɔ qu'il est 80 vice-président du CNT bɛ ka se ka jamana ka au moins sariya u y'u sariya bɛɛ piétiner mais fitininw bɛ ka se k'o tɔbɔtɔ e bɛ tila ko to ko o bɛ changer ni peuple ko bɛ changer et aw b'aw ma k'o kan o kɔrɔ b'a jira vous êtes d'accord parce que a ye ninnu ta kɛ cogoya min na le bain de cerveau là bain de cerveau m'a fɔ kuma si wa je suis membre du CNT an bɛ bɔ France ka taa a m'o fɔ mais communiqué kɛra Amina Mabo, oui, je suis membre du CNT. Non, France Gatara. Mais communiquer pour la qu'on le rappelle. Mais pourquoi nous communiquer Tiga Kawuji? Oui, mais c'est tout à fait normal. Parce que Etsegi Sigitoshila, Kakarsaï a donné 80 vice-présidents. En même temps, homme d'État. En même temps, Katlaka ko accepté quoi, je sais pas, accepté président. Pour le reçu de la transition ou avec ta fait un cas Katlagi Djoko Waiko on veut la candidature de Assimi Goïta en même temps Katlaka Foko Allah l'imperturbable les patriotes Allah Begabe et Koto tu la Benyamba là
et Mamundo. Cela veut dire tout simplement, comme confrère toi, voilà, et quand il a fait, ni Masonga Kuma, Ibala, parce que Kuma Doina, au cours il a fait, non, ils n'étaient pas avec les bennes de cerveau, CNT, il est des ans. Mais cette fois-ci, qu'il fasse la même chose, à quand faut Benina, Kaoujim, il est 80 vice-présidents, il est Takuma, il est là. Parce que tout le monde est libre, même si Takuma, mais quand il y a 80 vice-présidents, parce que Kaoujim, il faut que Bibina, en me donnant que Bikal, Ben, Jordan là. Homme d'État, oui. Ah bon, il faut, quand il y a Jordan là, où Jordan du 80 vice-présidents du CNT. Donc, au Koroba, il y a un président, avec un Kumani CNT, ni jaw fene ma rectifier au Koroba, ils sont d'accord. Aywa, ametanye fe, anga ba groupe sabana oye obe talike gelea ba mini obe songo ko gelea mini obe jamana kono bibina anya e kafo ministry fla ni oye porte-parole du gouvernement Mohamed Salia kafara Aruna Nyang ni oye ministre du commerce ye olu bora uye darula do fo Mamadou Kane e uye chugodi aye elapson we a foko ko na fin doge munu be songo jiki. D'abord ma fo oui mesure munta mesure nyundo mais ame fanga koro de kona taxi jiki farni kan malo kan et puis yo kor ko kuma fo gelam mais anga bagonga ko la notamment mais ma faudrait ça vraiment faut sortir de la réaction. Maintenant chicken na ibeka clé aini dénoncer wakati bela ils sont toujours dans la réaction jamais dans l'action. Muna ni mercredi temeni il a fallu que Mogodo il a fallu que Mogodo non il a fallu qu'on regarde débat kan il a fallu aussi que Mariam connaît voilà le manifestation que pour que ningake alors que c'est la survie du peuple maliko peuple jamana kono donc dahiri mais la chose la plus essentielle dans un pays au cours de ko nigishinda ka saina fo fuiti jamana kono mogo bika burusa geleala mogo bika sugusa geleala mogo bika tulusa geleala aya onye choka aba ke ku sondage angale nous mariage ante fenge moi j'estime que c'est ça à un moment donné moi je crois qu'il faut respecter la population honnêtement le peuple ami fantan jamana de kono masika famille burube yele tout le monde se plaint même si on a une société civile aussi qui dort moribond tewe abo moribond boya abe sugo la ate kunu yere fla de don consommateur ga moi j'estime que l'outil est une yere angule face ko liste là front croix musigira contre la vie chère peut-être que ulu be fenga kokotier ce que tu vois de là donc à votre mesure munta c'est très bien mais à appliquer est-ce qu'à appliquer la folo ko buruko la ko do to ma bidruma do ma son bidruma ko be doko kun fla du yere ma doko kun fla di yasa anga se ni fen korole na ne be fa fengele mu fodron sungolo to macha je crois que un mois et quelques ku dija mesure mutara ko c'est qu'à appliquer DGCC et les différents départements impliqués c'est vrai qu'il y a un contrôle fin de alni gouvernement a ignoré que n'a pas contrôlé mon ba sans son galera contrôle le gouvernement bolo ouais mais justement gouvernement c'est qu'à joro au niveau là mais ils disent que coupe familial que tu vois de le temps fitini di moma pour que c'est qu'à faire en place moi j'estime que en autant que 2 semaines mais où dija gelabi yoro akaseka ulika Malik Konaté et a la convaincre et d'aller la kabako ni conférence de presse imbe son jigin c'est des propos qui font dormir debout kaba il faut le dire parce que it se ka fam kam ya fo ga kuma connaissance c'est-à-dire obuka jamara mara taka bolonga c'est-à-dire akilna fo plan tout bolo quoi plan tambolo amansi ga bureau kona me lajelike na jama dom ga clorom na ma ese ko to ro datu ko bari ga clorom na ma ese ko to ro datu mais kaba o tise ka marché plan jume be gouvernement bolo pour que jamana ko dom bi sika lafia boda so plan même premier si aka plan présenté l'autre jour chiffre jume be coquille vide quelle période aba ke période jume ko na bon nyina no ko oui ka bon ante ka barakeno c'est comme ça dit pas que vide au forme de l'onido faut que ka plan no présenter CNT nyokora ka fo no ayake voilà partenaire nyokora no il a présenté un plan mais plan du même gouvernement bolo bibi na ko malé on be gelam na ko bola imagine courant ko redron na je imana micro tanti ministre akuma mais plan du même bolo oui ça fait des années ni problème de énergie là mais il n'a pas pour la solution plan solution du même bola là non dirubana ça fait des années ni milliards ka dirubana non on sait déjà au bana mais plan du même est bolo pour que ça au boy concrètement c'est-à-dire nous quand une conférence de presse c'est des propos qui font dormir debout qu'à faut dire deux drons ah tiens là amina essayer faire balayer oui amina essayer ka kita mais kaba fouille ayo nous mais faire beaucoup comment là depuis nous nana et nyame fin du mena ku yo bo ou yere tala voilà oui yere tala ouais le train de vie de l'état cheikh morwo dira
il y a des ministres là où ils ont 2 mois de salaire, 3 mois de salaire, mais nous ne que sacrifice du mec, comme c'est à 2 fois. C'est le contraire même. En fait, maintenant, Malika Yorondofo a mis pour ministre de l'énergie. Et quand la ministre de l'énergie, il a fait des néo de mais l'autre jour tout près. Il veut faire ni mon courant, ni quand courant sera, ni même courant sera, ni à délai de la pénalité de qui quand. Dans un état comme ça, les gens n'ont même pas de revenus fiables. Moro te balo stratégie de ni ka se ka ni moro ma courant sera wati la ou pénalité be kan. Donc la pénalité ou qu'est-ce renfloué. Oui, c'est de la comédie quoi. Mais il faut c'est pas pour couper la parole. Ça dit au lieu que ne ma courant sera courant mais courant metika pendant 24 heures. Et ma pénalité ne fait ni droit manquant. Pas état. En fait ne bolo ambe yele ko jamana de kono ko ina paleta mu fo chatiri bo jamana de ododo ni mo yi ni anga jamana anfa jamana non effectivement chatiri bo yoro de do anfa jamana ni alage il faut remarquer comment des responsables d'une nation mo yelendo kul de be jamana nyemo yalla ko ni fitini ndoro be nu sigi ku be na kuma mo ka koka alors que ne bolo depuis nous sigi wati nous kun be fe ka dankari uni mara baga en fait jamana mara baga folo nous ka kola nous nga décision folo mun te bodon o de ku vie chère ka jigin complètement. C'est pourquoi moi j'ai interpellé Mahmoud l'imam yoro dola na be fe ka malien ka buya ere parce que avec a fin fait fort son discours là comment kelinteo na be fe ka malien ka buya ere normalement il doit s'apaisantir sur la vie chère. Il a fait malo songo kachan, bete malo dum, bete malo borosan. Et sogo songo kachan, bete sogo do. Alors que sogo Mali sogo a fait bagamara jamana de o. Ni be jamana kono. Donc courant songo kachan, ni an kerfe jamana o tagalage. Bien vrai ka na soro ji do bubulo tamul mais ji fene ba mbolo. Normalement ni be kanga jate mine énergie solaire ko nga solaire ta. Mo du même c'est énergie solaire sans amplifier. Batterie, c'est très bien. Imagine-toi. Aïe, vous va pas état. Bon, conférence de presse. Kaba ni jate bɛɛ jateminɛ b'a dɔn kolɛl asimina ka mɔgɔw u nana i bɛ ka bɔ maliyɛnw bolo de parce que ne b'o de ye quoi parce que en fait i bɛ ka système kɔrɔ an bɛ ka taa n'o de ye quoi c'est comme an bɛ kurun kɔnɔ an bɛ ka ba tigɛ olu ye bɛ ka kurun boli maintenant ils attendent quoi kurun ma dilan ka ɲa ni wo bɔra yɔrɔ min na u bɛna finikolon dɔ la k'o sɔgɔsɔgɔ k'o geren ni wo bɔra yɔrɔ min na u bɛ finikolon dɔ la a laban ni ba tigɛ jana a kurun bɛ tunu dɛ. Parce que moi, je ne peux pas comprendre. Gouverner d'abord, c'est prévoir. Ouais. C'est ce qu'on dit. C'est la formule la plus banale qu'on dit. Oui, gouverner, c'est prévoir. Donc, et Bourou Yela, Bekumana, Fumo, Kumaka, Mangani, faut qu'à pour que Allah soit là. Abna dans la mesure du même annoncé. Les mesures au Bénak et Wati du mai. Kataxi Digi, Kataxi Boy. Voilà, mais au même moment, c'est dédouanement de Kayela, Yoro là. Jakarta conteneur, 7 millions de francs là au dédouanement. Jakarta conteneur. Jakarta sont là sous la salle, ça veut dire voilà. Donc, Jakarta conteneur 7 millions de francs là. Maintenant, nous, c'est-à-dire qu'ils sont dans du dilatoire quoi. Ministre, non, mais ni à fin de droit, ni mi Mokhtarwan le gouvernement, c'est-à-dire Mokhtarwan me barra la dame. Chacun est dans son petit coin. Bébé barla il a coin nina. Maintenant il y a chauffeur ni ou bébé courma mon on fait faire ça. Ou t'as nous sur ah café on va pour les gars mon fait. Ne voulez quoi. En fait quand faut qu'on nous be on gagne aéré on va lafia. Sur le bébé pardon ils sont là c'est transition 2012 bébé donc 2012 songolo songolo migra transition 2012 là. A nous songolo no ma maké. Parce que en avant où il mesure une fois là. Ayiwa Bintu Nabo ale bolo bɛ nɛgɛ karafe la arajo fanfɛ Ousmane Togo bɛ réalisation na Mamadou Zer Traoré ale bɛ régie d'antenne na Mohamed Touré ale bɛ montage la an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn Malik Konate ale tun y'an ka maa welele ka bɔ Hɔrɔn TV la Boubacar Païtao ka bɔ Aujourd'hui Mali ani arajo Arampar la Mamadou Kane ka bɔ arajo Clédou la ani Balaji Touré Bako Reflet d'Afrique ɲɛmaaba don an bɛ foli di ka taa an kanubaga bɛɛ lajɛlen ma groupe WhatsApp maaw bɛɛ lajɛlen an b'u fo an kɔrɔkɛ Bamusa Sisoko Jokolojo an bɛ a fo k'a waleɲuman dɔn Seydina Umar Sow an bɛ a fo k'a waleɲuman dɔn ka foli bila ka taa fo ORTM na Alimami Sangata an bɛ a fo Mohamed
Karabenta Mohamed Karabenta a bɛ Orange Mali la an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ka kanubagaw bɛɛ lajɛlen fo aw k'an bɛn sibiri wɛrɛ ni jɛmukan kelen kɛnɛ kan